Wala o bɔlen kɔ, an bɛ weleweleda min kɛ an ka faamaw ma, malgré, c'est-à-dire, les alertes, malgré les appels du pied, malgré que ces mêmes populations font remonter chaque jour qui passe, ah, mɔgɔw tɔɲɔna sa dɛ, mɔgɔw ɲanina dɛ au niveau de la région de Kayi. Komi wagati tɛmɛnen an y'a fɔ cogo min, n'a bɔra Kayi dugu kɔnɔna yɛrɛ la, au niveau de la région de Kayi, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi cercle, Sadiola cercle, Jamu cercle, Bafulabe cercle, Yelimane cercle, Segala cercle, o cercle tɛ yen daka sinɔgɔ fɛrɛma o bɛ dugu min na quoi. N'a bɔra chef lieu de cercle ani chef lieu de région, lafiya tɛ yen dɛ. Population tɔɲɔna, population degunna dɛ. An y'a fɔ k'a bɔgɔ fɔ, k'a fɔ k'a bɔgɔ fɔ, mais rien n'y fait. I b'a fɔ k'o de b'a ko tɔ yɛrɛ juguya la ka taga fɛ quoi. On peut plus garder anonymat, on peut plus nous taire quoi. Franchement, an t'a dɔn fɛn min yɛrɛ bɛ yen tigitigi. N'a fɔra ko terrorisiw tile kunnan deren dere depuis presque le 2 septembre fo ka na se an bɛ don min na i ko bi, route nationale numéro 1 kan, à moins de 70 km de Kayes, de 7h à 19h, terrorisiw de bɛ n'u ka barrage da sira la, mobili tɛ tɛmɛ, à moins de 70 km de Kayes. A y'a dɔn o ye dabalibanko ye dɛ. Depuis le 2 septembre fo ka na se bi ma, an ma foyi faamu dɛ, an ma foyi faamu dɛ. Autorité en charge de la sécurité au niveau de la région de Kayes, on a suffisamment alerté, hein? On vous a suffisamment communiqué, on vous a suffisamment dabaliba ye dɛ. Surtout la route nationale numéro 1, Bamako Kayes, empruntée par tout le monde, samiya fara tileman kan, su fara tile kan. N'a fɔra ko terroriste ka barrage de bɛ à moins de 70 km de Kayes depuis le mois de septembre, kuma tɛ kuma ye, alerte tɛ alerte ye. An y'an seko damayira bɛɛ kɛ dɛ, an y'an seko damayira bɛɛ kɛ dɛ. Population tɔɔrɔ la dɛ, population ɲanina dɛ, population sɛgɛnna dɛ. À moins de 70 km de Kayes, de 7 heures, fɔlɔ u tun b'a kɛ de 7 heures à 16 heures, après u nana kɛ de 7 heures à 19 heures, après, comme fɛn tɛ bɔla la, u nana kɛ sisan de 7 heures à 21 heures, à 22 heures. Transporteur bɛɛ b'a kalama, passager bɛɛ b'a kalama, voyageur bɛɛ b'a kalama, sigidalamɔgɔw b'a kalama, maliyɛnw b'a kalama komi jamana wɛrɛ mɔgɔw b'a kalama cogo min, parce que c'est une route internationale, la route nationale numéro 1 qui va de Diboli à Bamako en passant par Kayes. Ça ne va pas, hein? C'est un cri de cœur. Kuma bɛɛ mana fɔli kama, mais anw, anw personnellement, anw y'an se kɛ dɛ, anw y'an se kɛ dɛ. Mais ko digili dan ye dɛnɛ ye. La population est à bout de souffle. An b'o fɔ k'o jɛya koyi. Hormis, c'est-à-dire l'implantation de checkpoints par-ci par-là le long de la route nationale, i ni hɛrɛ farala kabiri i mana tɛmɛ Segala la, barrage min bɛ yen yanni i ka se Jema, o ka ca ba n'a si ye. O barragew bɛ implanté tile kunnandere de fana fɛ, u t'a kɛ su fɛ dɛ. Kungo kɔnɔ nasiraw fana tɛ. Route internationale Kayi Bamako, an kumana ka dɛsɛ. An t'a dɔn fɛn min bɛ yen au juste, an t'a dɔn fɛn min bɛ yen au juste. Mun bɛ armée malienne bali n'u ɲɔgɔnna bɛ jamana minnu bolo n'a bɛ kɔnte bolokɔni na? Et n'a fɔra ko o armée puissante ɲɔgɔnna bɛ jamana min bolo, ko terroristew de b'u ka loi sigila sirabaw kan en érigeant des barrages, des checkpoints, hali sufɛla yɛrɛ tɛ, fo tile kunna dere. Aa, nin ye dabalibanko ye dɛ, nin ye dabalibanko ye dɛ.